balmo général Gamou a kɛra Kidal gouverneur ye sema be kule la o be ka buni bɛɛ fɔ balmo c'est-à-dire kasi sema a mɔgɔ caman u ɲɛji be ka jigin u be cɛbakɔrɔ dɔn donc i b'a ye k'a fɔ o tɛmɛlen tubabuw ye galonjuguba dɔ danna a galonjugu ye mun de ko Wagner k'olu ka drapeau ko be ka flotter Kidal yɔrɔ dɔ be k'a fort ko Wagner ka drapeau be ka flotter donc a dabɔra ka hadamadenw jatigɛ an b'a yira aw la ko tiɲɛ t'a la an bɛ tila ka bɔ n'o nouvelle ye o tɛmɛlen kɔ ko Russie bɛna ale centrale solaire dɔ dayɛlɛ Mali la Mali jara tarɛ a centrale solaire a bɛ ban juin 2023 et non juin 2025 a bɛ ban o la balimaw n'o kɛra ka capacité bɛ se ka plus de 300 mégawatts k'a bɛ se k'o d'a ma balimaw Mali courant-ko a banna Mali courant-tigɛba ni solution sɔrɔlen a la donc a ye vidéo a partager a ka kɛrɛ bila yanni an ka don vidéo kɔnɔ ka Cherifukɛ fo Cheikh Cherif Tiame Aidara kabako fura tigi ala ye Cherifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi rein dimi kɔdimi Cherifukɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 a ye fura in kɔrɔbɔ a ka galon bɔnda o tɛmɛlen kan an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Mali ko la wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ n'an ye Lasana Kanɛ fo an b'a denkɛ fo n'o ye Seku Fitini ye n'a ye Seku Fitini fo ka Seku Sogore fo ka se Mugadamu Kamara ma o tɛmɛlen kɔ balimaw an bɛ Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Seku Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura balimaw jamu dɔw bɛ n'i y'olu mɛn i tɛ ɲininkali kɛ olu ka dɔnniko la tuguni Kanjalo lakaw b'o jamu na ka famille Kanjalo la k'a bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ ka foli bɛ yan ni yɔrɔ la o tɛmɛlen ka karamɔgɔ Mamadu Famanta fo Bozo Mori n'i ko karamɔgɔ Mamadu Famanta i ko ni hamingo gɛlɛn b'aw la papier ko nasiraw la kɔkan jamanaw la n'i ko karamɔgɔ Mamadu Famanta i ko cɛya fura a wulibali a lakika n'i ko karamɔgɔ Mamadu Famanta i ko ka garijɛgɛ sɔrɔ garijɛgɛ sababu min bɛ garijɛgɛ se ma k'o sɔrɔ karamɔgɔ Mamadu Famanta b'o baara kɛ donc bref k'an ka groupe WhatsApp mɔgɔw fo olu ka foli bɔlen kɔ est-ce que y'a faamu ka mouvement jɛ ka baara n'a ɲɛmɔgɔba bɛ Cheikh Ahmed Tera a ka foli belebele bɛ yan ka ne Amara Sila yɛrɛ ka mouvement fo n'o ye mouvement Victoire et Gloire ye Fama n'a ɲɛmɔgɔba ye Seku Tunkara Kidilajɔ ka se Mas ninnu ma Jalakɔrɔji Sako ninnu donc ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka don an ka tɔn na i bɛ se ka an contacter n'an bɛ jɛ an bɛ baara kɛ parce que an bɛna an ka baaraw boloda donc ni mɔgɔw connectera suffisamment an b'a lajɛ an bɛ don an ka sujet la tabilala forobamugu la sunɔgɔ banna sema mɔgɔw ye jatigɛ de bɛ sema mɔgɔw la kɔnɔboli cunna sema mɔgɔ baden de kan bi a ye bi mercredi 22 novembre 2023 balimaw kabako kɛra Mali kɔnɔ jigitigɛ sɔndiya a ye sema mɔgɔw a ye u frappé balimaw sema cɛ caman crise cardiaque y'u minɛ bi balimaw sema mɔgɔw bɛ gamu dɔn cɛ dumanw bɛ ɲɔgɔn dɔn cɛ dumanw kofɔlen don ɲɔgɔn ye diɲɛ kɔnɔ sema cɛw ni bête noire b'u la général Gamu don balimaw parce que Gamu tile kelen a ma sɔn ka Mali janfa Gamu tout le temps il a été loyaliste n'a hakili b'a la 2012 Gamu de plus de 600 soldats maliens k'u ni kisi a y'a yira terroriste la k'a n'u bɛ baara kɛ k'u hakili sigi parce que u b'a dɔn n'u ko u b'a attaquer a bɛ tiɲɛni don u kun u hakili sigilen Gamu n'a ka mɔgɔw bolila ka bɔ ka taa Niger ka sɔrɔ ka na Mali la ka na n'a ka cɛdenw ye k'u bɛɛ ni kisi ka tila ka taa tugu la Mali libération na o général El Hadji Gamu balimaw sema mɔgɔw y'a tenté à plusieurs reprises k'u bɛ dangarika la hali Bamakɔ wagati dɔ kɛra peut-être ya 4 années ou 5 années u y'a tenté k'u bɛ Gamu assassiner u nana ka u ye nɛgɛ kɛ cɛbakɔrɔ kan nɛgɛ maloyara a ma nɛgɛ ma sɔn ka don balimaw c'est-à-dire i bɛ cɛ min dɔn i bɛ patriote min dɔn i bɛ combattant guerrier min pendant que i b'a sɔrɔ sarasiw bɛ kɛlɛ la i b'a sɔrɔ a bɛ ka wuli marifa mankan cɛ la a b'a la o bɛɛ ka ci ka position na bɛɛ ka mugu ci a yɛrɛ bɛ ka tagama mugu cɛ la a bɛ ka cɛw la u bɛ position minnu na n'i dalen don a b'a fɔ wuli k'i jɔ n'i bɛ position min na a b'a fɔ i ka position maintenir pendant que balle bɛ ci ale tɔ bɛ ɲaga de o général Gamu de don balimaw fɛn jumɛn y'an sɛgɛn ni san laban in na o ye Kidal on ko général Gamu k'a kɛra Kidal gouverneur ye
Non, Amadou Koufa Sara. Yadagali Sara. Balmao. Terrorisme ni sema ko de bane. Yani djewuli che rébellion te wili mingo ni ode. E me Mali autorité ma barang manke kanimbo. Ore la. Amba fo. Mali autorité. Les 5 colonels plus Choguel. Balmao mo djote ngabo. Parce que ni be guerre gagner, il faut la combinaison d'une stratégie militaire et d'une stratégie politique. On devait guerre gagner, on devait Jamanamara. Stratégie politique, ça c'est Choguel. Stratégie militaire, ça c'est les 5 colonels. Olumana Farayonga, ça donne le Mali courant en Megamiebi. Donc, le général Gamousri, qui est le gouverneur, comme moyen bébé là, qui a terrorisme, qui a insécurité, qui a développement. Akana ni here ka se kidal population ma et en ala de général Gamou blale gouverneur ala e se kana mana kan foy parce que kuma e ka fo terrorisme nunu ou kuma na wuli tuma non on jatelente ou te ka on considérer esia fomu alors que Gamou de la ka fo ko fem be kera terrorisme nunu ye ko mo be ka bamaka ko eta e dien fem be ke uye eta e war sugu be duma ay fe sugu be bla ko projet réaliser ou de a projet be kate ka projet be halaki. Donc, Balmo, Gamou ba don, warka nga do yoromna, Gamou ba do projet min ka nga réaliser, Gamou ba do ni financement min dira o ka nga do adafe parce que Gamou kabaranga kodo ama del ka tokome yuruku la. Donc, war munu mena dika projet o gérer absa gestiona, wa kidal dugu jukoro na folo Gamou ou ba bek lama. Ebe kidal chenchenge Gamou tega kona ba fie ni koro ni eklebi te salé de be yoro la. Ou ben ni terroriste temena ni yoro la Gamou ba be fie. Wa be population no Gamunga nali o kore ko mo akilika si ko polsu aka barake awri cheba koro bi yombulo o kore gendarmerie aka barake o kore esgafam armée aka barake mo me kidal don o re blala o ga yemo gala o koro ba ira ko binteke population ga o kore ko population kaina ko kidal don maga de blala kidal kuna o koro de esgafam ka ira école maître enseignant docteur formation État de services sociaux, beko bekata, Gamou betrenga. Bek, foi te kidal bi, sécurité be, wa Gamou blale, ko beki akli se, yoro te se ka bi nga Gamou to, te se ka ke. Kabri Gamou e commandement ta yoroma del gaminala. Abe yoro terrorisme ba haramune, kabado, mwote kidal kuluwo donaye. Terrorisme feme be kuluwo la, bebi yere yini ne 600, che wara borare. Donc, général El Hadj Gamou. Balmao Gamou ye che ani munu ye kele ke armée kono ba do wallahi chedo sari che abete marfaire che ba woro la benendo avec kidal do avec koronfe la population no mo na chugo sigi chugo wate son pingalima ate son yuruku ma ate son janfama donc ni kidal gouverneuriat dirama au delà avec insécurité abo kele ka ba avec un développement aba nyedo parce que faut fin mi meka kidal population sangabi Gamou bado fin du meka rébellion wili Gamou bado wa Algérie bi sramp parce que Algérie pas dans ses disposition bemna bla Gamou ngaboloka na jamfa ke Gamou maye Mauritanie mesra ou bado no jamfa ke Gamou maye balmo ko ni décision nyana de yad agali balmo na mine lente na te bolola wallahi ni nouvelle kama be boli parce que bado chemi nana ni te blagere c'est moi pardon ni te blaguer ou pardon face au Jola c'est un grand patriote El Hadj Gamou atitega homme de confiance atitega ko ye chewo chega homme de confiance a wati mbalmo a che kelen tengo min jengana a pe iba soro be koron fela donné kam anga nere ka Gamou donga ka faler do akira atitega tanila atite kuma tanu tuma be esya fam akuma tanu tuma be. Donc, ame Gamou, amafo. Français galon du baro tige, galon dembatigi. Balma orela, al namafo, on mon réseaux sociaux quand ma fo. Ama fo re. Balma ni onte, Français be galonda Mali la, ou de population akli wili. Français be galonda Mali la. Yani dien wili che galon tise ka boala. Galon tan yero wakati mna wa soro guerre civile wila yere man ngonche. Biutara galon mintige atibaw. Ko ibaye kafo ko ani mogo munun be barala anje nyon no yan frère d'armes les Russes ko Russes ka drapeau parce que ou ba fo luma ko Wagner ta on ba do Russes de do soldat Russes de do de l'état russe
K'olu kɛlen bɛ k'u ka drapeau de dilan, k'olu kɛlen bɛ k'u ka drapeau de clon Kidal fort la, fort min bɛ Kidal, u ka lieu symbolique dɔ don, est-ce que y'a faamu ko Kidal fort, u taara u ye image dɔ bɔ, est-ce que y'a faamu ko ye Mali drapeau, Serge Daniel de nana ka image yira ko nin ye Mali drapeau k'a bɛ ka flotter, et disons ko nin ye Wagner ka drapeau k'a bɛ ka flotter Kidal. O yɔrɔ bɛɛ armée communication k'a ka page kan k'a yira ko fake news don, o kɔrɔ ye ko tiɲɛ t'a la, ko nkalon don, nkalon yɛlɛmalen k'a kɛ ko tiɲɛ, k'u bɛ ka nkalon ta k'a da, est-ce que y'a faamu an ka partenaires la k'u bɛ olu tɔgɔ cɛ, parce que u b'a fɔ olu ma tout le temps Wagner pour que a ka fɔ ko ni mɔgɔ sara dɔrɔn Bengali ko olu nɔ ye, alors que su de bɛ an ka jamana la. Donc a yera en espace de 30 minutes RFI malo la, an bɔra n'a gundo an y'a da kɛnɛ kan, an y'a fɔ diɲɛ fan bɛɛ Mali drapeau an y'a image yira o de bɛ Kidal, Mali ka drapeau de bɛ Kidal, Mali ka service de bɛ Kidal, Mali armée de bɛ Kidal avec la présence des instructeurs russes olu de bɛ Kidal, o de bɛ ka Faransi tɔnsi wele, a tɛ ka kun Faransi fɛ, a bɛ k'u dabali ban, u ko ko Sema k'a ma défaite kɛ k'a ye repli tactique kɛ, Sema bɛ Algérie ni Mauritanie fan a tɔgɔ Algérie ni Mauritanie furancɛ la, ni repli min taara kɛ i bɛ wali jamana kɔnɔ, on continue au repli fait, est-ce qu'il y a fond. Donc il va y avoir français faire chima marché, donc ça coupe communication nègre. Il a quoi d'eau. Or la malanganga a foi qu'on a fondi là. 2012 il a été ka fanga bininde. 2012 willa akma mo chama mned akma dona chama agli la re ali musola ka mbala ka o commenter nda de sala adona chama agli la ko atete yere de rebelle atete de téléphone bois ko ka rebelle wele era fi de avocat vocal be ka circuler ali sini avocat maye ali sini après vous kele maye ko atete ni rebelle ko me je ka barake ko akma armée ka position di donc no ga soro atete ku en soro wati non clé atete clé ko bien wallahi Mali kunte bi mais ala tigani asimine clé ka be en communication ke en un gouvernement donc ali mo ko manfo yoro do la en yere fo am baramina al no ga soro état tega en considérer en valeur minaka état tega en blanc au minangono mais on continue toujours à aider l'état par amour pour le peuple malien parce que il va y avoir les africains comptent sur nous donc Fransi nanan galo on be bo ka galon da keneka ka tien ka Malion bois kalamaka Malion la kun donc on nanan galo mi ko Wagner ko lu ka drapeau be fambe tien tala ko drapeau te fort de Médine France est obligé là ou ka publication ya retirer akera malo ire là le Mali doit présenter ses preuves preuve fambe Mali bolo akanga be présenter France comme Nations Unies aka France convoqué tuguni pour gabe janfani manamana ko mina janfana manamana ko abseka dabla balmo be gi aklisi wallahi balmo be mi voye mina mi be Kidal tiseka mena tuguni Kidal mena chokotala général Gamou be Kidal balmo bouclier anti-missile be Kidal aka bo aklima balmo véhicule blindé be Kidal ni dona Kidal bi yera yin est-ce qu'a protéger l'intérêt ka kati kanga ni tchao tchebla la ka Kidal kana ali hésiter ta wallahi c'est fembe ni de sécurité Kidal bini miseli binabiye te vite surveiller ne do docteur mini blala ka tata fo wa même ni foi war mi mena le do Kidal la hauta c'est pas che Kidal bena ja aita Kidal la en bekata Kidal bekata sécurité 100% ne be Kidal bi moto te chien ate fila ere ate mina drone 24 heures sur 24 drone bukuna en ala ne kirache non beki akliski bekata Kidal nous déplacera au cas segana nous demandons vraiment aux personnes déplacées de revenir à Kidal. Il y a la sécurité. Le général Gamou vient d'être récemment nommé comme gouverneur de Kidal. C'est un homme de paix, un homme de dialogue, c'est un homme qui est courtois, c'est un homme qui aime la réconciliation. Nos frères et sœurs qui sont partis se réfugier en Algérie, en Mauritanie, venez, nous allons bâtir ensemble le Mali. Venez, nous allons reconstruire le Mali. Venez, vous êtes nos frères. Vous êtes nos parents. Venez. On n'a aucune haine contre vous. On n'est pas fâché contre vous. Parce que nous savons que certains d'entre vous ont été manipulés par la France. Venez. Il n'y a pas de chasse aux sorcières. Venez, il n'y a pas de vengeance. Venez, il n'y a pas de règlement de compte. C'est le Mali. Assimi o de Irana, Shogali o de Irana, Mali la umbi yafa, Mali la eski yafa muhinebea, Mali la koto yona, Mali la Touaregu kadi aunye, Rabu kadi aunye, et attends,
et golo sugo farafin ka di anw ye flaw ka di anw ye do sia be ka di anw ye golo ko kumate ya sia ko kumate ay na nga janga mali baranya falen no bema nanti ya fa terroriste deba donc be kana est-ce qu'il y a fam ne créer rien ne va vous arriver be ki agilat ko la donc temele ngo ame do nga sujet a sabanana ko tare ni fian bora mi ni fian duma ni fian bora mi ni fian duma balno ay kuma mi fo la yene mi fo anga layini ni ala sona abna réaliser Vladimir Poutine ngo monati do Mali la Vladimir Poutine ngo kale te ka Mali demain parce que tu vas vous ga a présenter chumna ka ban demain kele de la carte c'est économie na en oui ukrainien nega orela ko réussite ça ka me kele la ku ka économie ta tenu ayera biri sika économie kele da be ka jairu sika économie ne la ka teme Europe era économie nga Europe économie ne be ka jigitinga kono Mon économie maîtrisée ni reçu. On reçu avec Mali demain sur le plan économique on a développé comme la centrale solaire de 300 mégawatts. Mali qu'on a besoin on m'aura besoin à peu près 100 à 150 mégawatts. Ko 300 mégawatts aux centrales solaires. Poutine ya labla yo ba jo ka dama ko fa masara. Ja tete meningane. 300 mégawatts. Viens yamaku ka jamana olu kume 100 mégawatts. À 100 mégawatts, à Bec, on a 30 mégawatts, on sait qu'on de transporter Cananaï, mais on a 100 watts, 70, à 50 ans pour transporter. Bon, nene nana ne vient yamaku ka contrat banni. Est-ce qu'il y a femme? Donc ici, ou koko nite ko jangere 2025 juin 2025. Oba ira sankele ni kalu damado quoi. Oui, oba ira sankele ani kalu woro kalu wolonvla yoko ron balmo ko tellement go ore la mala mo transition nga twin balmo naman central jole anga na fonga mta election are namani central nucléaire nunu ananga tre ananga we ladu munun tanye missile nunu glanjo balmo naman projet nunu ya ananga satellite foi kanato ko transition nga ba pour là ce pouvoir là doit rester assigné les 5 colonels plus docteur Choguel Kokala Maïkala à la tête de la primature, nous avons pour conduire ces nouveaux projets. Projet Kouramounou Kera, un projet Kouramounou entamera avec la Russie. Balmon Ninkera, groupe cause. Dongodo Citernin Kemef la tournant et groupe Sancho Mayan. Au tena yen nade, Ninkera, Nimana capacité réduite considérablement vis-à-vis du carburant. Amogo Batena du carburant. Bon, au Goga en juin 2025. Nae andia asmi négociation na nga ministre munu mega ne aya foko Mali tay urgence de kono ga soro délai d'exécution me ben juin 2025 ma kanga accélérer ko ale en population prelendo ka mende pour que gratuitement dono la ka weekend do choisi kata faso demain fou kata manœuvre ya ka brigita ka ciment senga dingase ka faso demain pour que centrale ni absega réaliser est-ce qu'il y a famu kalo kononton kono. Est-ce qu'il y a femme? Ni femme se réaliser sankelen kalo là. No gunom se réaliser kalo kononto ou ya chale sankele. Am se ka demana mba fonga un tay urgence de. Et ni courant tay ben transition critique mi. Courant ko drone la na on opposant y débat peut-être en comment se ka sur le donner ou courant ko drone. Est-ce qu'il y a femme? Donc on doit accélérer la mise en place, la construction de cette centrale solaire. Clébé enfin la hauta clébé à te ban. Ni centrale solaire kera balmo ibaye ka fo non seulement gasoil amogotna jola amena économie pas que gasoil warla am se gasoil war ke centrale ware jo amena économie ke atoko fournisseur ko olubena en chien ou bien fournisseur ya donda ibaye ka fo olu bebe na les dabla. Est-ce que vous voyez? Donc oui réduction mi au teseka lakali. Donc groupe sans marché be ban, carburant sans marché be ban, fuel sans marché be ban. Il va y avoir qui passation des marchés publics. Ni Yuruku se gagne avec qui au Bema groupe colon nafo. Donc il va y avoir au groupe nous et il va y avoir au central nous. Au look kemandi parce que Mali be yorom na clé fanga ka bunchu na ka couranta clé fait. Il va y abato kablu be meshila. Il va y abato est-ce qu'il y a femme minan chiamani. Il va y abato à transporter li à ben noya facilement. Donc ni Mali diatoladi. Aga courante ga bantolado e Poutine anti sarasoro on est français sans binanga coopération à clé ma foka be centrale solaire job aita Mali fon fait aita nga énergie takale ko France ga barake le ga irana ni ko Union européenne ko nous de la centrale kelenda anye ou de la est-ce qu'il y a fam courant di ama
o de la ka groupe dama chene nunu me kan joli mi nunu me kan joli mi nunu ye bama nunu ye criminel de wani ko fe dona na to mena video wore FMI ni banque mondiale ka juru ame diako nama diako man chigante arrivé fanga dioko donc balmo ni nouvelle demain anga mu san kelen yo est-ce que vous voyez état ka irisu gris san kelen yo anga centrale solaire aka pan pour que parce que Burkina a taille réalisé san kelen mo donc c'est possible donc 300 mégas c'est balmo non soro ante courant tigere est-ce qu'il y a no 300 wara soro la 100 me dawka balmo usine me se ka joli damna parce que usine mo go courant la ko usine me courant consommé donc balmo alsa ka barkada balma kenna denga do amara sila juri chercher ka Fatmata Niane batuli fo abi para minaya ye o be ka para do boloda ni wati ka mo c'est-à-dire inciter ko bekati ka carte biométrique no fait vraiment ni acte citoyen balmo Fatmata Niane batuli anta do akli mbala mais vraiment idée munu mbala ka faso deme chogo mena a deme ke chogo kay a idée vraiment akay a idée kay donc ambe afo la ka a barkada o temalengo mo be ayine ngalla toujours anga jigitugo morke ni aka savon magique safina mi na be sirite ka bo aramadena ki garsige ji aka dawla di ma aka savon magique mo be ka ni ko jugo mo ba de bene wele inbox la ko ka aduma kunu a koli damne clé ça va be commencer vraiment ka kodo chatemne ikakola ne ala sona donc à numéro 75 58 76 32 75 58 76 32 Cheikh Sophie Ibrahim Boire chikitugu morke ni ale ka safna aka tulu fana be parce que ako kale sigi ka laje so tuanga tungarango imana ta jamana kurala e ba e ka fo souvent papier o soroli ka gele ni mo ka do yona ka gele mais ni to kan tulu mu to ka mu ngabo e ba ni aramade mu do yona ikobeja uye abi karjige dele ki karjige samuya aba to ga sigi be ja ibulo wa ambala ka akan olu fana bulo abe manjani dawladi abe mo karsige foni esi ya famu donc e ba e ka fo ayre ko ma amara ko fami keleme tulina amara vraiment ka ala to ka green wa dudu parti dobe ko be ni tulu barayna donc dona na tawlas na yere bena interview ka ala to ni ala to mun be na be tulina balmo abe ada au kloka donc vraiment ni munu mago be ala ko se ka wole le 75 58 76 32 75 58 76 32 anaka jabeti fura fana be akain jabeti ma bi jabeti ba be dusukun dimi mi labo fana ba donc abo o fura fana fere ani abi para chamanke donc balmo assalamu alaikum ambe awbla merci